Ma min be ke muso bolilen don walima I muso murutilen don I bi fɛ ka muso karaba ka lasigi I ka furu kɔnɔ ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ cɛ billahi o de ni Ala tɔgɔ in ye Moriw b'a fɔ ni Ala tɔgɔ ma ko Kaharu mais Kaharu min don Allahu Qaharun hubbu wadudun kun fayakunu a bɛ faamuya ni ye Kaharu nasira dɔ ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye nin kɛ ni muso o muso tɔgɔ ye billahi o muso kelen bɛ sigi yɔrɔ ɲini dɛ walima e cɛ murutilen don I ka furu ma I bɛ fɛ ka cɛ karaba k'a di muso ma a bɛ kɛ ni Kaharu de ye billahi madenw aw y'aw janto ni Ala tɔgɔ in na n balimakɛ malamuso I bɛ ni Ala tɔgɔ in ci nɛgɛ wala kan Kaharu I b'a ci ni ci cogoya in na nɛgɛ wala kan n'i y'a ci ni ci cogoya in na ismu filɛ cɛmancɛ la yɔrɔ min na muso tɔgɔ bɛ don yen muso min bolilen don walima muso min murutilen don o tuma I bɛ sɔrɔ ka nɛgɛ wala da tasuma kan I bɛ kɔlɔsi ta I b'i sigi so kɔnɔ I b'a wurudi Allahu Qaharun hubbu wadudun kun fayakunu I b'a wurudi siɲɛ 400 ani 52 I bɛ dume nin ka nin cogoya in na wallahi n kali na Ala bonyena I tɛ su 4 sɔrɔ nin na fiyewu fo muso in ka segin ka na o cɛ kelen yɔrɔ ɲini billahi nin ye muso karaba sira telima telima de ye nin ye a Kaharu nasira ye a kun fayakunu sɔsɔcogo tɛ min na n'i y'a kɛ n'i b'a ye billahi o de ye nin ye dɛ a ye dɔnnibagaw ɲininka a ka moriw ɲininka garibukɛ in y'a ɲɛ ɲini wa ne b'a ɲɛ dɔn n'o de ye m'a di aw ma fi sabilillah n'i y'a kɛ billahi I b'a jɔyɔrɔ ye o jeni joli joli bɛ yen bi minnu muso bolilen don walima u muso murutilen don n'o de kɛra sababu ye u tɛ se ka foyi kɛ u yɛrɛ ye bilen u tɛ se ka sunɔgɔ yɛrɛ ka sabu kɛ musoko hami ye pour que muso karaba k'a kɛ I sago ye ni Ala tɔgɔ in de b'a kɛ muso joli joli fɛnɛ de bɛ yen bi minnu cɛ bolilen don cɛ y'u gɛn e Ala tɔɲɔni sira kan e bɛ fɛ ka cɛ karaba I ka sigi I ka furu kɔnɔ ka sigi I denw kɔrɔ wallahi ni Ala tɔgɔ in de b'a kɛ o la ne balimakɛ malamuso ni ye Ala tɔgɔ gɛrɛ gɛrɛw de ye maa o maa n'i ye baara kɛ n'a ye wallahi I b'a jɔyɔrɔ ye dɛ o tuma ni ye muso baara nasira ye maa min bɛ yen k'i muso bolila walima I muso murutila walima I bala muso dɔ nɔfɛ a bannen don e ka furu ma n'i ye nin ta ka baara kɛ n'a ye ni Ala sɔnna I b'a jɔyɔrɔ ye o muso kelen bɛ kɛ I sago ye ni maa min dun tɛ se dun n'i ye garibukɛ wele n'a ye min f'i ye n'i sɔnn'o ma billahi an bɛ muso karaba k'a kɛ I sago ye an ka téléphone numéro plus 223 72 24 02 98 a bɛ faamuya wa walima maa min mako b'a la ka nafolo baara dalilu bɔ kuranɛ kɔnɔ k'a baara kɛ I ye tɔrafata ayinu I k'a nafolo sɔrɔ ale baara bɛ kɛ 30,000 ani sɛ jɛma den 3 mais I bɛ 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛ sɔngɔ 1,800 sabu ka d'a kan an bɛ sɛ den 3 sa 600 o den 3 ye 1,800 donc n'i ka wari kilancɛ n'i ka sɛ sɔngɔ sara an bɛ baara kɛ n'i tɔgɔ n'i ba tɔgɔ ye I bɛ jamana o jamana I bɛ dugu o dugu ni baara in kɛla siga foyi t'a la I b'a nafolo mara o tuma baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ I b'i ka wari tɔ sara o de ye danfara ye Konate ni mori tɔw ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ min b'aw nɛgɛ o tɛ garibukɛ ye dɛ karamɔgɔ min bɛ aw janfa o tɛ aw ye dɛ o tuma m'a di aw ma de fi sabilillah n'i y'a kɛ n kali na Ala bonyana I b'a jɔyɔrɔ ye o tuma a faamuko ɲuman Ala k'o di an bɛɛ ma Ala k'o kɛ Ala y'a bonya kama kira kanu kosɔn sɔli ala rasuli wa assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu